À fond, le débat du soir, interactif. Merci de nous retrouver sur Djoliba FM, les différentes stations FM du groupe Djoliba, notamment celle de Bamako 105.0 depuis Amdalaï ACI. Nous sommes situés à l'immeuble Bintili Communication. Nous sommes également sur la fréquence magique du côté de la cité de Kénédougou, c'est la 103.8 FM, mais aussi à Ségou, dans la cité de Balanzan sur les 100.1 FM, et nous sommes très heureux de vous accueillir sur la page Facebook également de Djoliba FM pour ce nouveau numéro de votre émission dit le débat du soir de ce vendredi 18 juillet 2025. Comme vous le savez, les vendredis, c'est la libre antenne, nous n'avons pas de thème à vous proposer. Vous avez donc le choix de revenir sur les thématiques sur lesquelles nous avons eu à débattre tout au long de la semaine. Vous pourrez aussi nous proposer d'autres sujets d'intérêt national. Le téléphone permettant de faciliter ce travail est le 65 65 50 50 pour ceux qui sont à l'intérieur du pays. Pour les Maliens de la diaspora, c'est toujours le même numéro. Il vous suffit de composer l'indicatif du pays, à savoir le plus 223, suivi de 65, 65, 50, 50. Et comme vous savez, l'émission Le débat d'histoire de Djoliba, c'est en français, mais aussi en bamanakan. Djoliba, l'Amérique, ni Flalibo, Malikono, ani Malikokan, Ambi, au Bela Djelifou, Ninga Walimando, Kafayanako, au Dangana Kanabeni, au Kajamgani, Angomadi, Afo, Boromini, Ambasigi, au Yedongo Dotene, Ninga Furujuma. Nega kanyata ani shegi wakati uniyo wakati jonjon sili ka beni bijuma doyenye no benani juye kalo klita ani shegi samba flani muga anduru ambe alafo ninga barkada ali musona ka bidoyon irana here ani badina kasora ama fendi ama kala dili juma do alaka here di ama ani do munuke alaka do minen alaka here ke jamana kono do nyi mun be jamana kono ani mun be jamana kokan ina fola da ko ni ni an kono don sera kuma kunte ambulo ka di oma amanchongo ninga ne gajula bla awyi sijembe abulo na ba kuna kan nyongo che bunya ani karama kono la abusika wulike ninga hakli na ko nyafanya na ana hakli jaga boke ninga bena barabela jeli ka befu ka bela jeli wali mando ani aba ne gajul sera ko folo yere no refena galara mamun yoro no talike bi woro ani duru bi woro anduru biduru abusika anga bololo sera matrafa no talike page Facebook ko kan Djoliba FM page Facebook akati ala fe ni awi bataki soro kati oma ni anya wakati ni soro ni alaka jien ana nenda kroninga wala jien mana bakalama chogoya mina bela jeli fo wuli ka josabati baw ka sika aywa jamkan ke ka sika jasanuma ani kuma kan senimandi awma fo ya no fo awsirola ambe régie barakala ni technicien bela jeli fo ni ngol mandon ni gadiru kelendo bi woro ni duru bi woro anduru biduru ni ala ya sabati mamun yoro no defo no refina galara aywa abusika bololo sala matrafa no talike Djoliba FM page Facebook kan akacha ala fe ni awi bataki soro na wakati ni kungulu ni soro amman ne nda koro ninga wala kasika jema na ba kalama chugoya mina daga juru sirabe o kabla alsa bi woro ni durudu bi woro anduru biduru akacha ala fe ni ala ya no yawi awni awna je ninga masala ke munu be kan flebol lo soro fe ni sanganina ambu bla jeli fo ku wal nyando ma follow isra soro baba sanugo on bla sra anula bonsoir. Allô Anula. Bonsoir. Oui, ça va? Ça va? Bah, je fais tout là, alhamdoulilah. Bah. Amela fo, Alassane. Ah ouais, Traoré. Ouais, ça va, Guindo, Misra Kaudon. Ouais, Traoré, c'est là. Ala kana bashi kaula. Qui fo? Ajaranye. Karajo barajala fo. Bah, full lamine. Ka janaba ka fo. Dinaba full lamine. Ani arawani fuseni. D'accord. Ani jalo soran. De libérantene. Bon, Traoré, awar me vo albi. En plus de kuma chamana Sénégal bala ko engrais ma ta soro la. Ani salo korwar dobe amase. Oh, mane mi ga jamana maraga ko te kelela ore kelela mane era tege. Ko te kelela fo tojme. Oh, ni ngo ko te kelela sa na bro ni ko la kana ko onana ne kala ga mine. Ni jamana tala mi o do bolega o to na binga pa de o te mara yora. Ministre so sigi joli sigi lege. Oh bon, au ministre so chaman na bon, ni ya de la de. Depuis le balan là. Oh bon, nous pas na sarayota. Oh ni côté Simania ni côté Kenya na. Na ko ave duni ni tamata, yoro aga gele don. Amano. Ko ne ba kuma era la papier ko na ni tara service là.
laɲini kɛ ko baara kan ka bɛn ni fɛn na awɔ papier dɔ bɛ kan ka ɲɛnabɔ ni musaka min nin bɛ kuma kɔrɔ de ye bon ninnu tɛmɛna yanni olu kun ka na olu kun y'a kɛ o mais a ma wale a ma bila sira kan olu nana ka ko yɛrɛ kɛ ah bon bon an kɔni min fɔ hali bi u ka a ma tiɲɛ fɔlɔ u ka Mali ni bɛɛ kɛ kelen jamana bɛɛ n'u ka sira bɔ jamana kelen se ka taa ni yɛrɛ ye ko la hali État ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la wagati bɛ an b'a fɔ an b'a kɛ yɛrɛ e bɛ kɛ yɛrɛ cogo di n'a sɔrɔ e ni mɔgɔ tɛ se ka jɛ ka baara kɛ o tuma an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ni mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de wa o ni jɔn bɛ ka baara kɛ Mali ni jumɛn de ka di sisan e b'a lajɛ Mali ni jamana tɛ o bɛ Iriti ou Chine mais est ce que u ye jamana tɔw bali ka baara kɛ n'anw ye wa non mais tant que n'aw sigilen bɛ marifa b'a bolo élection tɛ diɲɛ mɔgɔ fana bɛ siran o kɔrɔ de e ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn n'e nana ko ne ka juru don la est ce que hali ni wari bɛ ne kun e bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sini ma sini dɔw fana bɛ se ka ɲɔgɔnna k'u la e ni e ka wari don yɔrɔ dɔ la wala a ka ɲɛnabɔ ni olu bɔra yen e ka wari ka ca e bɛna taa ne jɔn de ɲininka mɔgɔw bɛ siran o kɔrɔ de bon aw ye baara kɛ arajo la aw bɛ siran ka fɔ a la mais an fana bɛ se ka dɔn an b'a fɔ kuma fɔ bonya ni karama kɔnɔna la ka sɔrɔ e ma se ka mɔgɔ dɔgɔya e ma se i ka hakilinaw fɔ d'accord n'o tɛ jamana caman bɛ yen o ka di mɔgɔ ka na Mali dɛmɛ mais tant que n'an bɛ nin bolo kan ça veut dire mɔgɔw yɛrɛ sigi bonya quoi ok an yɛrɛ ka sariya sigila an yɛrɛ olu yɛrɛ b'o violé est ce que mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na ko an bɛna wari bɛɛ dɔn jamana kɔnɔ k'an ka baaraw créer ou bien ka usine créer o bɛ se ka kɛ o de b'a to an bɛ gɛlɛya na wari ko gɛlɛya bɛ yen fɛn bɛɛ gɛlɛya don o de bɛ ka na n'a ye d'accord Alassane wa n b'u yɛrɛ fo kosɛbɛ a diyara n ye merci ala ka wula yɛrɛ ta yarabi ala k'a ɲɛ ala ka kɔrɔfɔ dɔ kulo kɔnɔ dɔ la Musa Sanogo nin kun ye Alassane Gindo ye k'an wele ni ka bɔ Misirakaw fɛ yen nɔ an b'i a fɔ ale ka tiɲɛ ye nin ye bɛɛ n'a ka tiɲɛ wa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ fɛ de ka tiɲɛ de kan maa wɛrɛ bɛ sira la Anula bonsoir bonsoir ça va oui ça va kodi basi yen nɔ basi foyi t'a la ala kana basi k'aw la amina rabi jɔnni ma ɲuman k'an wele ka bɔ min Satigi Sidibe ka bɔ Sabalibugu Sabalibugukaw don Sidibe basi foyi t'i la bisimila min fɔ a diyara n ye i ka auditeur bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ye foli laminɛ ne fa hakilina bɛ ne la Maliko la bi an y'a mɛn k'a fɔ ko san 5 sumana k'a di président de la transition ma Assimi Goïta tiɲɛ yɛrɛ la a ma kɛ ne fɛ ko ye ka da mun kan n'i y'a mɛn i bɛ contrat kura di mɔgɔ ma o k'a sɔrɔ kɔrɔlen n'i tɛmɛna aw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra ka ɲa mais e bɛ contrat kura bɛ se ka di mɔgɔ ma cogo di ka sɔrɔ kɔrɔlen ma ɲa san 5 kɔrɔ tɛmɛnen n'i y'a Assimi ka baara jate minɛ a kɔnɔna la min ma ɲa 100 sarada la min ma ɲa o de ka ca 100 sara la min kɛra a tɛ tɛmɛ hali 20 kan Allahu akibaru misaliya la aw ye fanga kɔrɔ kɛlɛ kuranko kama kuranko bɛ cogo di bi dɔ farala o gɛlɛya de kan malgré que anw ka wari bɛ ka tigɛ réseau siraw fɛ téléphone siraw fɛ Orange Money siraw fɛ mais o bɛɛ la an ka kuranko tɛ ka se ka k'an sago ye d'accord anw ka balo gɛlɛyaw bɛ cogo di bi anw ka siraw bɛ cogo di bi foyi de tɛ jamana in kɔnɔ ko min ka nɔgɔn baara tɛ jeunes bolo an dun ye solution di ka dɛsɛ u ye jamana in jate minɛ bi kɛlɛkɛminɛnw b'a la ka san cogoya min na pourquoi u tɛ se ka tracteurs san sɛnɛkɛ mansiw san ka na office fɛnfɛnnin bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔbaw b'an bolo segu jamanaw kan dɔgɔnɔ jamanaw kan ɲɔw bɛ ɲa yen u bɛ se ka taa ɲɔbaw sɛnɛ pour que baloko ka nɔgɔya kita jamana kan u bɛ se ka taa sɛw sɛnɛ yen Sikaso fanfɛla ninnu kabaw bɛ se ka sɛnɛ yen mais pourquoi nin kumaw b'a la ka fɔ u ɲɛna kabini san 5 fɔlɔ fo sisan foyi tɛ ka mɛnɛ k'a tɛ ka mɛnɛ sigi tɛ ka bɔ parce que munna olu ka dɛrɛmɛ kelen tɛ don u ka balo la olu ka dɛrɛmɛ kelen tɛ don u ka courant na u ka dɛrɛmɛ kelen tɛ don u ka furakɛli wari la anw de bɛ nin bɛɛ ta mais anw bɛ kule pour que nin kow ka nɔgɔya u ka sira t'a la olu mago bɛ min na dɔrɔn vraiment an ka bɔ
CEDEAO la parce que CEDEAO bɛ ka empêcher an ka fanga kɔnɔna la an ka AES créer an yɛrɛ pour que an ka fanga ka se ka sauver AES créer kun y'o de ye o ne bɛ min fɔ président ɲɛna Assimi Goïta a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ka élection préparer a ka élection kɛ n'o tɛ ni élection ma kɛ ko wɛrɛ bɛ bɔ jamana kɔnɔ an ka laɲini tɛ min ye Ala k'an kisi kan tanga an ka laɲini tɛ gɛlɛya jamana in kɔnɔ bilen ok an ka laɲini tɛ gɛlɛya nka Sidibe maanifin tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn fɛnɛ maanifin tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn o y'a ye hɛrɛ sɔrɔ sira san 5 kabini san 5 in daminɛra e bɛ sira jumɛn na k'o de bɛ na hɛrɛ d'an ma e m'o sira la wa mais an ma siraw ta ma an t'a siraw kan wa ka sira ta ma walasa an ka se ka lafiya sɔrɔ wa a sira ye jumɛn ne t'o sira la ne ko i ka sira dɔ de fɔ ne ye ne t'a sira la o ayiwa n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw kelen bɛ ka baara caman nun don est ce que sini ma sini n'olu tila ka kɛ sabati fɛn a tɛna se ka kɛ lafiya bɔda jamana kɔnɔdenw ma i n'a fɔ baara jumɛn an b'a ye k'a fɔ ko raffinerie dɔwɛrɛw première pose olu pose o kɛra ani an b'a ye k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ énergie ko la i da mɔgɔw fɛnɛ na o fɛnɛ baaraw bɛ sen na a n'a ɲɔgɔnna usine baw bɛ ka ayiwa jɔ est ce que o tɛ kɛ sababu ye ka ayiwa fɛn dɔ di jigiya dɔ di jamana kɔnɔdenw ma bon e pilasilen filɛ kuranko min ma ne a fɔra aw ɲɛna ko Pierre Fɔrɔ sigira Safo Safo o ko kɛra cogo di président ko aw ma ko Pando bɛna sigi Safo Sanakɔrɔba Cagadugu a fɔra an ye ko o taara so jɔ o la awɔ mais Cagadugu ni Sanakɔrɔba ta o kɛra cogo di munna an ma se ka courant sɔrɔ o la donc aw nɛgɛnna anw tɛ se ka da kuma minnu ma c'est à dire an tɛ dalu la kuma minnu na quoi est ce que y'a faamuya e filɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ne ni ɲɔgɔnna fɔra anw ɲɛna ka kɔrɔ anw ma prévoya si la anw ma essayer an ma réussir si la quoi d'accord o de ka kuma laɲini ye anw nɛgɛnna kuranko la yan terrain kungo bɛ peinture la k'a fɔ an ɲɛna ko terrain bɛna wuli o ko bɛ cogo di bi ninnu tɛ se jamana in kɔrɔ u ka jamana bila u ka élection kɛ an mago b'o dɔrɔn de la d'accord an mago tɛ jeli bɔnna jamana in kɔnɔ bi Ala k'an kisi o ma Sidibe an mago tɛ jeli bɔnna dɛ u ka fanga bila n'u mago bɛ fanga la u ka tenue bila u ka n'u présenter an ma ban u ma o d'accord e dalen b'a la k'a fɔ i fɛlen don jamana kɔnɔ pourquoi i tɛ tenue bila sariya y'o de fɔ o ka wusa i k'a suma ka k'i yɛrɛ kun baasi tɛ jamana sariya tɛ jɛn n'o ye Ala k'a ɲɛ ka d'an ma Sidibe an b'i yɛrɛ fɛnɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn Sanogo nin don jamukan in tacogo ye nin ye bɛɛ n'a ka tiɲɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ filɛ i ka tiɲɛ kan e mun yɛrɛ fɛnɛ tulo bɛ an ka naani bɛ ka na mɛ e fana ka tiɲɛ bɛ tali kɛ jumɛn kan Andoula bonsoir ne fana bɛna n ka tiɲɛ f'i ye kɛ e fana k'i ka tiɲɛ fɔ an ka lamɛn dɛ Tarawele dɔwɛrɛ nba kori baasi tɛ sugula mɔgɔw la basi foyi tɛ sugula mɔgɔw la ni gɛlɛya tɛ ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'an ma amina rabi amina a fɔra ko maa fɛnɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn dɛ sɛgɛn min fana tɛ ban fiyewu mɔgɔ tɛ Ala ɲin'o la dɛ fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ mun tɛ ban fiyewu n'a ma kɛ Ala ka mansa ye anw bɛ sira min kan anw tɛ ban mɛn di dɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bana o bana don o don kunun ka fisa bi ye sa kɛ n ko bana o bana ni a bɛ fɔ o ma don o don ko kunun ka fisa bi ye jigisigiyɔrɔ t'o banabaatɔ la dɛ sikeyi wa Mali b'o sira kan depuis transition nana don min Allahu akibaru san o san salon ka nɔgɔ an ma ɲinɛ ye san 5 in depuis o nana don min fɔ bi san o san salon ka nɔgɔ ɲinɛ ye Tarawele ne bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ jamana marabagaw la bi ani jamanaden fanba a kun fɔra n ye ko politikimɔgɔw ye Mali sanubɔyɔrɔ bɛɛ di tubabuw ma ko an tɛ nafa sɔrɔ an ka sanu na nka ko transition ye Mali sanubɔyɔrɔ bɛɛ minɛ k'a ka Mali ta ye ko bi bi in na an sago b'an ka sanu na wa a prix o b'an sago la ko an bɛ sɔrɔ k'an ka sanu na ayiwa alihamudulila fɛn ɲumanba tabarikala mais Tarawele ni dɔ farala dutigi ka sɔrɔ kan dɔ farala dudenw ka kɔngɔ kan o bɛ faamu ni hakili sira jumɛn de ye a ma nɔgɔn
dutigi ko mi sara 20,000 mais ko bi ko 20,000 wara farala ne saraka mais kuma mina dutigi mi sara 20,000 la dumuni tobi ko saba mi sɔrɔ du kɔnɔ daraka tilela sɔrɔ fana mi sɔrɔ mais 20,000 wara farala dutigi saraka dumuni ye tobi ko kelen de du kɔnɔ sisan a bɛ faamu cogo di faamuya man di politimɔgɔ tile n'a fɔra ko sanu kun t'anw ta ye ko an ka sanu nafa bɛɛ kun tubabuw ta ye ko sɔrɔsiw nana bi n'o Asimina jɛɲɔgɔn ko olu na Mali sanu minɛ k'a k'an ta ye mais o kɛra don min kɔnɔna la u tila ka taa bɛɛ jamanadenw kan ka taxi bɛɛ jɔ bɛɛ jamanadenw kan siga ka jamanadenw na parce que ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o kɛra don min na an tun bɛ malo bɔrɛ ta nɔgɔya la politimɔgɔ tile waati min na 1,000 ni 500 1,000 nana yɛlɛ malo bɔrɛ kan aw tile kɔnɔ o wagati ma an tun bɛ transport kɛ Segu Bamakɔ an k'o kɛ 600 o nana kɛ 800 1,000 ye aw tile la ne ko aw ye sɔrɔ min ladon jamana kɔnɔ sɔrɔ min ka taa yɔrɔ jumɛn de la an b'aw ɲininka wajibi de aw ta t'anw ta de don ɲininkali ka kan nka Fuseni naam a na kɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ ka fɛn min fɔ mais a bɛ se ka tila tɔrɔ la ka bɛn ni ko an ka sanubondaw olu sanubɔyɔrɔw kun bɛ tubabuw bolo nka an nana minɛ an y'a minɛ ka bɔ tubabuw bolo ani an bɛ ka sanu fana labɔ ni nka labaara est ce que o ye kelen ye wa ne y'a minɛ tubabuw bolo k'a bila e tɛ k'a bɔ awɔ tubabuw tun b'an bɔ k'i ta d'i ma k'u ta ta a fila jumɛn de bɛ arranger Traoré mais mun tun bɛ d'an ma o wagati la est ce que an n'o kun ka kan wa n'o kun ka dɔgɔ ni a y'a minɛ o la n'a tɛ ka bɔ bilen dun mais est ce que ɲininkali tɛ ka kɛ ni ka sɔrɔ wa anw fana bɛ ka presser sabula an y'a minɛ ani a bɔli wagatiw est ce que wagatiw tɛ surunya ɲɔgɔn na dɔɔni n'a taara o cogoya la Traoré mara la yanni anw k'a minɛ anw ye labɛn jumɛn de sigi sen kan ko n'an y'a minɛ an b'o kɛ anw ye labɛn jumɛn kɛ o ɲininkali bɛ se ka kɛ wala anw y'a minɛ tubabuw la ka tila k'a datugu k'a bila ten yan an dun ɲɛ b'a la Siniwaw bɛ ka taa maninkala Kangaba mara la Wasolon kɔnɔna na Siniwaw bɛ ka taa mɔgɔw ka cikɛ foro ntaraki kelen ni kɛnɛ bɛɛ ɲɛ b'a la fanga tigɛ fɛn bɔ a la Alahu akibaru o tuma u y'a minɛ tubabuw la k'a di Siniwaw de ma wa an y'a ye Kangaba yan nɔ cɛkɔrɔba san 70 k'a minɛ k'a don kaso la a ka yiriforo nɔfɛ yala transition de sanu bɔyɔrɔ minɛ tubabuw la k'a di Siniwaw de ma wa n'a sɔrɔ o don anw tun bɛ nafa min sɔrɔ tubabuw bolo anw tun b'o sɔrɔ Siniwaw bolo est-ce que an dɛsɛ tubabuw ninnu ma ayiwa Mali tun bɛ nafa min sɔrɔ jamanadenw tun bɛ gɛlɛya hɛrɛ min sɔrɔ jamana kɔnɔ tubabuw ka tile la ni o ye u ko waati min na komi a bɔlen yɔrɔ da kɔnɔ k'a bɛ tubabuw bolo n'a bɛ tubabuw bolo anw ye hɛrɛ min sɔrɔ o wagati la a nana minɛ tubabuw la k'a kɛ anw ta ye wala a y'a di mɔgɔ min ma k'a k'o tigi ta ye mais anw m'o hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na Traoré an tɛ hakili jagabɔ an ka taa sira fila lajɛ ayiwa Traoré a lajɛ Bamakɔ Kayi a sira lajɛ Traoré n'i bɔra Bamakɔ yan k'i kun da bila n kan n'i tɛmɛna Segu kan hɛrɛ t'i ɲɛ tuguni Alahu akibaru Traoré an ye Buguni sira ye Traoré an ye Selenge sira ye Mali yɔrɔ jumɛn de bɛ yen bi ko Bamakɔ ni o ye région ni ɲɔgɔn cɛ k'o sira ko alihamudulilayi mais a dun fɔra ko nafolo kɛla anw ta ye ko sanu kɛla anw ta ye u yɛrɛw y'a fɔ a ye ko sanu mini kelen o mini kelen k'o bɛ nafolo min ladon jamana kɔnɔ c'est pas petit mais n'a fɔra k'o bɛɛ kɛra anw ta ye dɔ farala gɛlɛya kan aw tilala ka na taxi pɛnpɛrɛn jamanadenw kunna Traoré an bɛ nin faamu cogo di Fuseni kumalasurunyala an bɛ se ka jumɛn faamuya nin bɛɛ lajɛlen na o de kama ne bɛ ka ɲininkali kɛ n ka kuma daminɛ n ko n bɛ ɲininkali kɛ jamana marabagaw ani jamanadenw na sɔrɔ min bɛ kɛ sɔrɔ min ka taa min Traoré anw de y'a ye ko sɔrɔ kɛla an ta ye ko an ka fɛn bɛɛ kɛla an ta ye mais o moment kɔnɔna na an bɛ deli kɛ min anw y'a ye bɔgɔmugu de bɛ kɛ goudron suder n'a ye Traoré n'a fɔra ko samiya bɛ nin hakɛ nin hali bi ko fossé bɛ ka labɔ Bamakɔ yan mara bɛ kɛ cogo jumɛn de la a ma nɔgɔn u bɛ ka taa n'a ye min ayiwa Traoré awɔ ni tɛ se mara in kɔrɔ ni Asimi y'a dɔn k'a tɛ se mara in kɔrɔ k'a ka fanga in bila baasi tɛ Mali ka bɔ ale ma Mali ka bɔ ne ma a ka bɔ e ma anw ɲɛmɔgɔw tɛmɛna minnu ka ca an yɛlɛma ko joli tɛmɛna jamana in kɔnɔ a caman de b'an kɔfɛ ka na fɛnɛ d'accord n'i y'a ta ni tisa kɔrɔ bila i kana tiɲɛ baasi tɛ Traoré n b'i fo an bɛ yɛrɛ fɛnɛ fo ni kibaru ɲuman dɔn ala ka hɛrɛ k'an ye Jibril Jawara Faransikaw fɛ yen nɔ bataki sɔrɔ la Kande Tangara an y'a yɛrɛ ka bataki sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ Issoufou Jande an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo ka wale ɲuman dɔn ko bataki sɔrɔ la sɔni an m'an da kɔrɔ ka wala wala maa bɛ an kɔ an n'ula bonsoir allo oui kodi baasi yen nɔ non baasi ala kana baasi kɛ
Amba. John Manima kan wele ka bɔ min? Seydou Traoré ka bɔ Sévaré. Seydou Traoré, Sévaré kaw dun Seydou? Baasi t'o la. An b'a fo ka waleɲuman dɔn. Amba. Bisimila. Bon an bɛ ne ka faamuyali ye min ye. Bon comme a fɔra ko san 5 dira président ma. Awɔ. Bon ne yɛrɛ kɔni bolo. Ni e ni mɔgɔ ye contrat signé. A y'i ka baara kɛ. I bɛ taa baara in kɛlen de lajɛ. Ni baara in kɛcogo y'i diya. N'a y'i diya i bɛ fɛn wɛrɛ fara contrat kan. Mais ni baara kɛcogo m'i diya. I bɛ baara di mɔgɔ wɛrɛ ma a ka baara kɛ. Mais ne yɛrɛ bɛ fɛ ka mɔgɔw bila o défi de. Awɔ. Ni mɔgɔ bɛ jamana dɔ diɲɛ kɔnɔ quoi. N m'a fɔ Mali de diɲɛ bɛɛ. K'a fɔ ko jamana min kɔnɔ. K'a fɔ ko sariya jamana sariya sunba. A fɔ k'a talen bɛ ko a jamanadenw n'a jamana ɲɛmɔgɔw k'o ta sariya bonya ko hɛrɛ b'a jamana na. Ne bɛ Malien bɛɛ bila o défi ni mɔgɔ bɛ se ka na n'o jamana kelen ka n'o yira. C'est-à-dire ne la pour que n k'o faamu quoi. Seydou ni i y'i ɲininka. N bɛ fɛ i ka kuma in fɔ cogo wɛrɛ la an bɛ se ka faamuya cogoya min na. I bɛ fɛ ka mun de fɔ yan? I bɛ fɛ ka jumɛn de fɔ yan nɔ Seydou? Ne bɛ ka min fɔ. Awɔ. Ne bolo quoi. Mali sariya an yɛrɛ bɛnna kan ka sariya min ta jamanadenw yɛrɛ sɔnna jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw bɛna sariya min kan k'a ta ko ka jamana labato n'a ye quoi. N'a ɲɛmɔgɔ m'a labato ni jamanadenw m'a labato quoi. Fo ka diɲɛ wuli hɛrɛ tɛ na jamana kɔnɔ min b'i dɔn ka min k'o de fɔ quoi. Ok mais sariya labatoli yala a da kan ka bɔ jɔn na jamana ɲɛmɔgɔ wa jamana kɔnɔdenw jɔn de kan ka lawaleya? Non ne y'a mɛn kani b'a ɲɛmɔgɔ tɔ de filɛ bamananw yɛrɛ b'o fɔ an ye bamanankan na quoi. Ɲɛmɔgɔ ni dutigi ma tagabolo yira ɲuman yira dudenw na duden si tɛ dutigi labato. Du sariya labato. A tɛ ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ sariya min ta k'a fɔ an ka jamana marali mais ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma k'a batobaga ye ka yira jamanadenw na fo ka diɲɛ wuli jamanadenw fana taa a sariya bila bato. Donc n'o kɛra fo ka diɲɛ wuli hɛrɛ tɛ na jamana kɔnɔ. Donc o b'a jira tant que ni an bɛ sariya sɔsɔwalew la fo ka mun kɛ an tɛna an sago sɔrɔ jamana in kɔnɔ sa kɛ. Fo ka dugukolo meleke hɛrɛ tɛ na. Ayiwa mais e yɛrɛ fɛ sariya jumɛn sɔsɔra jamana in kɔnɔ? Sariya sɔsɔ o kɛra an bɛ ɲɛ walen ɲɛna o ye kelen a fɔra k'an bɛɛ ka bɔ ka taa wuli ni ɲɔgɔn ta sisan. Hali bien vrai k'a ma diya dɔw ye mais mɔgɔw sɔnna k'a fɔ ko ko sariya kura tara parce que o tun y'o de fɔ ko ni sariya kura tara dɔrɔn ko jamana bɛ bɔ nɔgɔ la o fɔlɔ de fɔra an ɲɛna. Mais sariya kura tara suma ko dugumajɛ o sariya kura kɔnɔ a yirala k'a fɔ jamanaden bɛɛ sɔnna a ma ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sɔnna a ma k'a fɔ ko président tɛ sigi jamana kunna tant ni élection ninnu sigi bɛɛ gɛrɛ o kan. Bɛɛ sɔnna o ma quoi mais bɛɛ sɔnna o ma suma ko dugumajɛ n'o ɲɛmɔgɔ ko n'o tilala ka na fɔ tuguni ko bon ko mɔgɔ bɛ se ka kɛ président k'a sɔrɔ kala ma fili ye ko fo san joli e ni ala cɛ o jamana an bɛ taa min? An bɛ taa dugu min na a y'o fɔ an ye kɛ. An yɛrɛ ko k'a ban a fɔra an ɲɛ de fɔlɔ ko bɛɛ ka taa wuli ta ko n'a ye wuli ta ko constitution kɔrɔ min tun b'an bolo 91 k'o ye tubabuw ta de ye ko maintenant ko an yɛrɛ ta sisan ko an k'o labɛn ko n'o labɛnna dɔrɔn ko jamana bɛ bɔ nɔgɔ la ko 2025 kɔnɔna na ko garaji ko tubabuw bɛna garaji kan ka don Mali kɔnɔ yan ko tellement que wari bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan. Mais o sariya so kura voté ni ka na sisan suma ko dugumajɛ ɲɛmɔgɔ minnu y'o fɔ an ye ɲɛmɔgɔ kelenw tilala k'o sariya kelen k'o sen da o kan k'o tereke mɔgɔ hali ma kɛ silamɛ kɛ hɔrɔn ye quoi silamɛya nana hɔrɔnya sɔrɔ yen a tant que sariya n bɛ min dɔn diɲɛ kɔnɔ ani bɛ min dɔn jamanaw la a tant que jamana ɲɛmɔgɔ ma jamana sariya o ka sariya yɛrɛ bonya o bɛnna min kan k'a ta fo ka dugukolo meleke hɛrɛ tɛ na jamana kɔnɔ. Baasi tɛ. Maa ye diɲɛ kɔnɔ quoi depuis ala ye n da o bi ni m'a dɔn a tigi ka bɔ k'a fɔ quoi depuis ala ye n da m'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ko sariya bɛɛ jɛna ka sariya sunba min ta ko jamana bɛ mara n'a ye ko ɲɛmɔgɔ t'a bonya ko hɛrɛ b'a jamana na dɔ ka bɔ a ka jamana kelen fɔ n ɲɛnɛ. D'accord. Maaw tulo b'i la Seydou a na kɛ dɔw na sɔrɔ k'i jaabi an bɛ taa ɲɛfɛ an b'i fo ni ka Sévarekaw bɛɛ lajɛlen fo ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye. Sanogo ni ngi Seydou Traoré ka bɔ Sévaré an b'i a fo maliyɛnw bɛ fo dan tɛ foli min na Joliba FM sanfɛ Joliba bɔlɔlɔsira sanfɛ nɛgɛjuru ye 65 65 50 an la bonsoir. K'i fo k'i barika da Traoré. An b'i yɛrɛ fɛnɛ fo Fana Keyita k'i waleɲuman dɔn. Ka foli lase lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. U bɛɛ lajɛlen foli laminɛ ni sanga nin na.
bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka da don Maliko kuma la. Baasi tɛ. A ka hakilinaw di an bɛ bɛɛ fo. Baasi tɛ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka kuma Tarawele. Awɔ. Minnu tɛmɛna sisan n b'a bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ ka hakilina ɲɛnamaw de di. B'a dɔn a si tɛ ka kuma ni juguya kuma ye. Tɛ ka kuma ni k'a fɔ fanga maliyɛn yɛrɛ k'o de don. Bɛɛ bɛ ka kuma de jamana taabolo min bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min don o de bɛ ka ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka a lamɛn cogo min na. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka u kɛ ka a mɛn. Yarabi yama. Mɔgɔ si t'a fɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ don ka kuma min ɲɛfɔ ne hakili la si t'a fɛ tɔɔrɔ ka jamana in sɔrɔ. An bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka mɛn gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan kuma kuma bɛ ka fɔ a bɛɛ ye temps de ye Tarawele. Wa ne bɛ min kɔni fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye. An bɛ hukumu min kɔnɔ sisan. N bɛ n terikɛ fo fɔlɔ Wasɔngɔ Sidibe. A tulo b'i la. A tulo bɛ n kan, an b'a fo k'a barikada. Baasi tɛ. Ko samiya sera a ka wuli an ka taa waso la an ka taa cikɛ. An bɛ Salamu Tarawele yɛrɛ fo a kɛrɛfɛ a tulo b'i la. Cikɛla don dɛ. Awɔ ne bɛ taa Fana di fɔ ma Fana mɔ dɛ. Baasi tɛ Ala k'a ɲɛ. An bɔra hali don ne b'a dɔn ale dalen don an dala bitigida la. Baasi tɛ. Ale ka foro ye an b'a fo k'a barikada ka wuli ka jɔ la jamana ko la n tulo b'a mankan la don o don. Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ. An bɛ min fɔ Tarawele jamana fanga ye. N'a ma ɲɛ ko an y'o fɔ sariya sɔsɔ kɔni tɛ jamana foyi ta ɲɛfɛ. Donc u ka jɔ jɔyɔrɔ la. Min bɛ se k'a to cogo min na jamana bɛ se ka bila fɛn ɲɛnama kan. Baasi tɛ. Puisque an y'a mɛn ko san 5 fara jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛngɛ kan. Mankan kan. Awɔ. An b'a kɛ fɛngɛ de ye an b'a k'o ye sa sinon élection de bɛ na ni o ye. Ne kɔni bɛ min kɔni fɔ an ma deli ka n'o y'a sɔrɔ ko jamana kɔnɔ de bɛ segin tan. N y'o de fɔ sɛbɛnkun tɛ an ka sariya suma la. An yɛrɛ y'o fɔ sariya suma min yɛlɛmana an yɛrɛ ye a défend. K'a sababu kɛ an y'a yɛrɛ k'a fɔ i b'a sɔrɔ jamana mago de bɛ a la bi. Awɔ. Mais mɔgɔ minnu y'u tigɛ sin yɔrɔ min k'a fɔ ko ɲɛnama tɛ ko sɛbɛlama tɛ. U y'u bolo sin yɔrɔ min na tile bɔra ye Tarawele ka na se kan. An n'u ye ɲɔgɔn sɔsɔ kɛ a waati. An y'a jira k'a fɔ jamana fɛn bɛɛ an kana bɛɛ fili k'a fɔ k'i tɛ ninnu fɛ. Mais y'u tigɛ si yɔrɔ min tile bɔra parce que aw yɛrɛ nana min sɛbɛn sisan aw ko bɛɛ man ɲi. Awɔ. Kɔrɔlen k'o man ɲi aw nana ni bɛɛ sisan munna aw y'o sɔsɔ bɛɛ ɲɛna sisan. Bon Tarawele an kɔni bɛ min kɔni fɔ n'a man ɲi k'a fɔ u y'o kɛ. Awɔ. An b'a ɲini fanga fɛ san 5 tɛmɛnen min kɛra sisan. U kana sɔn an ka jamana ka boli nin san 5 in kɔnɔ o kɔnɔna na dɛ. Kuma Tarawele fan bɛɛ ye o ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Fan bɛɛ wo. Wallahi fan bɛɛ ye o ye Tarawele an tɛna kuma lankolon fɔ radio kan. Tarawele an bɛ ko kalama. An tɛ sɔn k'a fɔ radio kan. An b'o to yen nɔ jamana yɛrɛ kanu kama. Baasi tɛ. Ani k'a fɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ n'u ye kuma dɔw mɛn u hakili bɛ wuli quoi. A bɛ kɛ. An bɛ ko kalama lakana ko sira yɛrɛ kan ne bolo bɛ kisɛ ka a la. An tɛ sɔn ka fɔ radio kan. Jamana kɔnɔdenw mago bɛ basigi la bi ani hakili sigi. Mais an ye ɲɛmɔgɔba dɔw bɔ a kalama fana dɛ. Ne yɛrɛ an ɲɛmɔgɔ dɔw bɔ a kalama ka s'u ma k'an sigi k'a ɲɛf'u ye a bɛ nin cogo in na a bɛ nin cogo in na. D'accord. Donc an b'a ɲini u fɛ u kana jamana in tɛmɛna dagasunɔgɔ ma quoi. Cikɛlaw bɛ kulo la engrais tɛ ka sɔrɔ a sɔrɔ cogo la. A ma nɔgɔn. Nɔgɔ duguma sera foro kɔrɔ u ma se ka don. O y'a dama jɔrɔ ko ba ye sigi jamana don nata la est-ce que kɔngɔ tɛna Mali sɔrɔ san wɛrɛ wa. Est-ce que Tarawele an ka balo fanba ye kaba de ye. N'i y'a ye balo bɛ Mali labɔ n'o ye suman ye n'o ye ɲɔ ye. Kaba a fanba ye kaba ye. Bon engrais de bɛ kaba ɲɛ mais engrais ko yɛrɛ ma se ka engrais bɛ ka na waati min na a tɛna a ta yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ. D'accord. Bon cikɛla caman bɛ yen u tɛ se ka engrais san. D'accord. Bon Tarawele ka bɔ kuma na ni min ye. An bɛna jamana ŋɔniba bɛ Mali sen na bɛɛ de tun b'o ye koyi. N'o ye dɔrɔgu ko ye an y'a mɛn k'a fɔ ko a kun yirala k'a fɔ ko Mali denmisɛnnin ko n'i y'a sigi 100 o 100. Ko 70 k'o bɛɛ ye dɔrɔgutala ye. 70 sifinnakaw la wa? Wa sifinnakaw la o de bɔra waati dɔ la mais kunnafoni dɔ bɔra kunun o. N'a hakili la mɔgɔ caman mɛn ko o min kɛra ko fili donna o kuma in na. Tiɲɛ don n kunna yɛrɛ la tile ye. Ko tiɲɛ tɛ ko u ye min fɔ u mana mɔgɔ min minɛ.
ko ni u ye mɔna maa kɛnɛ minɛ k'o de bɛ yen kɛmɛ o kɛmɛ mais Tarawele bɛrɛ tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o. Bon de toute façon sifinnaka minnu n'a fɔra ko bɛ a kulu kɔnɔ kɛmɛ sira la sifinnakaw b'u yɛrɛ sɔrɔ 40 a n'a kunkanfɛ kɔnɔna na. Bon Tarawele n bɛna min f'i ɲɛna. Awɔ. Minnu bɛ ka nin di an t'u sɔsɔ mais anw yɛrɛ ka dɔn ta la. Tarawele Mali ne bolo 70 hali n'u ko k'o ti tiɲɛ mais anw ka sɛbɛntiya n'an ka dɔnni kɔnɔna na. Ne b'a fɔ Mali denmisɛnnin n'i y'a sigi 100. I segin bɛɛ dɔrɔn tala ye bi. Kana siga u ko 70 min ko fili kɛra u la dɛ. Awɔ. O y'olu ka baara hukumu kɔnɔna ye mais anw ka dɔnni kɔnɔna na parce que n'i taara burusi kɔnɔ bi. C'est kabako de don quoi. Ko denmisɛnnin ye siniɲɛsigi ye Tarawele n'i taara i b'a fɔ burusi n'a ka jugu du bɔ a kɔnɔna ye bi. Alahu akibaru. A min u bɛ min mɛn n'a b'o sɛri ka bin. O kelen de ka denmisɛnnin caman i bɛ taa denmisɛnnin sɛrilen k'a bin i b'a fɔ kilimasiyɛn de bɛ a la. D'accord. Mais dɔrɔgu de don ne kɔni bɛ min kɔni fɔ. Nin tɛ faamaw kelen kungo ye. D'accord. E denfa e denba e min dɔgɔnin bɛ yen bɛɛ ka wuli k'i jɔ ni kɛlɛ in na sinon an ka Mali ko an bɛ k'a fɔ lakana tɛ yen kɔngɔ b'an ka jamana na sɔrɔ a tɛ ka kɛ mais min filɛ nin ka jugu a bɛɛ ye tuguni. Ala k'an kisi Kantama Keita. Nin kɔlɔlɔ ye kabako de ye n'i y'a jateminɛ burusiɔn dugu caman bɛ yen sonyɛli kɛlen don ka kɛ baara de ye yen nɔ bi k'a sababu kɛ denmisɛnninw bɛ dɔrɔgu ta min kɛ n'u ma dɔrɔgu sɔngɔ sɔrɔ u bɛ mɔgɔw ka baw minɛ u bɛ sagaw minɛ u bɛ sɛw minɛ. A bɛ kɛ. Donc fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la nin tɛ fanga kelen yɔrɔ nin ye an bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ nin ko in na sinon ne nin taara ɲɛfɛ san 10 ɲinan kɔ Mali ko banna. Ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma Keita. Naamu. I balimakɛ bɛ k'an filɛ nin sanga na ka bɔ Libéria k'a b'i fo k'i waleɲuman dɔn Fama Keita an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo. Ko ba yɛrɛ fo k'a barika da k'Ala ka tunga diya. Ya Rabbi merci beaucoup Ala ka wagati wɛrɛ jira anw na. Merci. An bɛ taa ɲɛfɛ Fama Keita an ye bataki sɔrɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fɛn dɔ fo Libériakaw fɛ yen nɔ ka maliyɛnw fo minnu bɛ kɔ kan nin sangani na Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye maa bɛ an kɔ an nous la bonsoir. Allo. Allo Anula. Allo Grand Mol. Grand Lassi a bɛ cogo jumɛn? A ma juguya. E ni Fama? A kɛra. O ma i kun taara Bɔbɔ dugu la wa? Ma taa Bɔbɔ dugu la fɔlɔ an bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ. Ka baara kɛ ji jukɔrɔ? A fɔra ko minnu bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ k'olu tɛ ɲuman kɛ dɛ. An bɛ ɲuman kɛ. Aw t'a ɲuman kɛ fiyewu? Wala an y'a ɲuman kɛ. K'olu bɛ to ka ji duuru ka duuru walasa mɔgɔw ka n'u yɛrɛ ji kɔnɔ yɛrɛ bilen yɛrɛ. Wala i bɛna ji terikɛ ni jɔn yɛrɛ ma dɛmu tɔgɔ ani Fana Keita ma. Baasi tɛ. Ani Mutugula karamɔgɔkɛ. U tulo b'i la an bɛ belebele fo Mutugulakaw fɛ yen. N b'a to dante foli min na hali n'a sɔrɔ n kɔrɔkɛ de don an hakili sigilen waati dɔ la. Jamana ko tɛ wa Lassi nin bɛɛ bɛ ɲɛ a la o. Voilà vraiment a ye cɛsirilen don kosɛbɛ. Baasi tɛ. Donc n b'a fo Mutugula yen nɔ. An b'a n'a ka denbayaw bɛɛ fo. Ka Vieux fo ka Buwa Kante mun y'an ka cɛkɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo. Bisimila Lassi u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la. Ani min bɛ bɔ Misira wa ou bien yɔrɔ jumɛn ani Marakara wa hali n'a sɔrɔ an hakili tɛ kelen ye. N ko n y'o de fɔ o de bɛ jamana in fana diya Lassi an ka taa ɲɛfɛ. Vraiment an kɔni n'i y'a ye an y'an makun nin waati laban in na. Sisan kuma ma nɔgɔ. Kuma ma nɔgɔ. U m'an bari kuma la sa mais an yɛrɛ ka hakili la ni siranna fɛn o fɛn ye bɔbɔ ko ni ko o ko b'i kun f'i kana to a k'i nɛma. An kɔni ko san 5 ka bi sɔrɔ tuma an bɛ sɔrɔ fanga de la. Ni min kuma cogo dɔn ni tɛgɛ dara ye k'a ma a tɛ mun bɛ k'i labɔ dɛ. Donc an kɔni b'a fɔ bonya ani karama kɔnɔ. O kuma sɔrɔsi fanga y'a dama fanga ye kɛ. Bon o de ka di anw ye o. O de ka di anw ye a y'a tɛmɛna fɔ ni sɔrɔsi fanga tɛ jamana in tɛ se ka mara o. O tɛ ka maa si bolo tunun min ka da o kan ko olu faso. U b'u kɛlɛ o de kama. Donc a bɛ na sariya ko kuma la o. Ne bɛ mɔdɔ an ma kalan. Kalangɛya caman de bɛ k'an lamɛn nin waati laban in na. Ani sariya dɔnbagaw m'a fɔ kiiri tigilamɔgɔ ye dɛ mɔgɔ bɛ se k'a kɛ sariya dɔnbaga ye k'a sɔrɔ i tɛ kiiri tigilamɔgɔ ye. Donc ne bɛ olu dɔw ɲininka o. Awɔ. Kuma caman b'a fɔ sɔrɔsiw ye sariya sɔsɔ sariya yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ. Aw ye IBK aw mɔgɔ maa kalannen de y'a fɔ an ɲɛna ko maa EDD de bɛ se ka jamana jɔ IBK eri la. A mandat fɔlɔ n'a filanan a bɛɛ y'a ta.
mais olu sariya dɔ mɔgɔ kelen de ma bɔ ka taa i bɛ k'a gɛn wa o waati kelen na constitution tɛ yen wa a bɛ constitution yɛrɛ jumɛn de kɔnɔ ko ka jamana kɛ batɛmɛsira ye an kɔni m'o ye constitution kɔnɔ n'i y'a ye constitution bɛ lakana o y'a sɔrɔ jamana bɛ yen fɔlɔ constitution bɛ jamana kɔnɔ de o constitution ne an bɛɛ de bɛ jamana kɔnɔ ni jamana ma lakana ka ɲɛ constitution ko kuma bɛ fɔ mun na vraiment an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye vraiment an y'a fɔ u ye k'u ka sabali kɛrɛnkɛrɛnnen ne bɔbɔ la si ne kuma o kuma ne b'a fɔ politique mɔgɔw ka sabali ni se bi dɔw ye s'a sɔrɔ n yɛrɛ tɛ dugukolo sanfɛ ni an t'u juguya la an ko politique mɔgɔw y'an fa n'an baw ye a ye taa dɔɔni o y'a sɔrɔ a ciriko kuma yɛrɛ ma fɔ dɛ u ko non k'olu tɛ sabali u bɛɛ tɛ dɛ maa dɛmɛdɛmɛnin minnu bɛ occasion sɔrɔ k'a kuma olu de ye tɔ ninnu kungo gɛrɛya waati ni sanga bɛɛ a bɛ kuma fɔ jamana mago bɛ fɛɛrɛ kuma min na o tɛ bɔ maa dɔw da. D'accord. Sɔrɔsiw bolo dun de bɛ fanga la. Ne bolo i bolo bɛ fɛn min na waati min i sago b'o la mais e bolo tɛ fɛn min na e sago t'o la koyi. O ma daminɛ bi o tɛna laban bi. Donc an bɛ mun fɔ n'an bɔra yen na ni Ala y'a kɛ san 5 n'a kun cɛra hɛrɛ la ni jamana basigida ni an balima politique mɔgɔw nana vraiment u ka Mali jɔ n'a fɔ Alassane bɛ k'a ka jamana jɔ cogo min jɔn yɛrɛ Senegali ka cɛ in ko Joma Faye wa Joma Faye ani Murtani ni Algérie président b'u k'u ka jamana jɔ cogoya min na an fana ka fɛɛrɛ kɛ k'an ka jamana jɔ. Donc olu ye jamana jɔlaw ye kɛ olu ye modèle ye bi. Ngolu ye jamana jɔla olu ye modèle ye bi kɛ. O b'u ka jamana jɔ n m'a fɔ ko jamana jɔlaw dɛ b'u ka jamana jɔ hali n'a sɔrɔ u bɛ ka anw tɔɔrɔ. Est ce que Ala ye adamaden da ka kalan di ma fɔlɔ la aw tun bɛ sigi k'an ye kunfin ye ni sisan tɛ ni jeliba ni Kiledu ni renouveau ni sigida kunkan kɛ u b'a fɔ an nɔ kunfin an tun bɛ nin fɔ. O bɛ n'i sigi ka tubabukan cɛɲi fɔ dɔrɔn o y'a bannen ye mais Ala barika la ani aw barika bɛɛ bɛ k'i hakilila fɔ bonya ni karama kɔnɔ. Donc vraiment an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye ni min bɛ fanga mun bɛ fanga la waati min an k'a dɛmɛ bonya ani karama kɔnɔ. Mais waati min sanga bɛɛ e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ kuma mun fɔra nin ye mɔgɔ bɛ se ka ɲɛmɔgɔ dɛmɛ kɔtɔla i m'a buruja i m'a fɔ ko n'i ye mɔgɔw dɔ ka kuma sariya ko ni ne ye mɔgɔw dɔ ye sariya ko kuma na ko min ye biɲɛ de turu ne la quoi. Ka da mun kan. Parce que bi ka ko daminɛ na anw ɲɛna yan bɛɛ y'u deli ka dɛsɛ. A waati Alassane Bachi a bɛ yan kɛ bi. Depuis Ala ne danne an n'a dilan kelen a ko a ye maa damadamanin ta o tɔgɔ ma a ko k'u tɛ ko laban ko maa kan ka tugu u nɔfɛ ka ko kɛ a ko maa o maa bɛ nin ko ka Mali sariya tugu k'a bɛ tila ka k'u la yan a dun bɛ kaso kɔnɔ a dun ka tiɲɛ bɛ ka segin bi donc ni y'i faamuya e bɛ fɛ an ka jamana jɔko kuma fɔ nka an kana sariyako kuma fɔ sa kɛ. Wala sariyako kuma bɛ fɔ dɛ mais sariya sɔsɔrɔ man kan ka sariyako kuma fɔ quoi. Mais sariya kuma man ka fɔ est ce que kun b'a dilanni na wa. Mɔgɔ minnu da bɛ sariyako kuma la don o don dɛ an bolo mɔgɔ wɛrɛ k'a fɔ mais olu tɛ quoi parce que IBK ko daminɛna bɛɛ ɲɛna yan bɛɛ y'u deli CEDEAO y'u deli Nations Unies bɛɛ kumana bɛɛ bilala ka na ka kuma u fɛ k'a dɛsɛ u ko fɔ olu su ka taa bere sanfɛ bi ye juma ye ko ti kɛ kɔsɔrɔ a dɔn bi y'a don ye o bɛ taa seri tilegan dire fɛ kɔsɔrɔ sereyɛri jɔn yɛrɛ ma se kuma dɔ la. Jɛ y'u deli ka jamana ta aw sati la k'a fɔ k'u ka défense civile wa an t'a dɔn u b'a fɔ cogo min tubabukan na mais bi a fɔra ko n'a denna ni fanga benna a bɛna di jɔn ma maa si ma sɔrɔ an ye kalo 6 de kɛ jamana kuntigi ma sɔrɔ a la jamana jɔlen don ten donc vraiment an b'a f'u ye u kana to sɔrɔsiw bolo jamana in kan parce que an mun bɛ kuma la don o don ka question d'a ma u ti wari d'a ma an t'u dɔn u t'an dɔn an kɔrɔw de don an faw de don donc jamana b'u bolo maa si tɛ maliyɛn ka tɛmɛ o kan. D'accord. San bisaba laban mɔgɔ min b'an kunna k'a fɔ ko sɔrɔsiw ma ɲi jamana kunna sɔrɔsiw ye dictature ye a donna a bɔra tan o tun ye sɔrɔsiw m'a sɔrɔ de. D'accord. Ala ye tiɲɛ bange bi sɔrɔsiw si tɛ dictature ye e bɛ mara de maa si tɛ k'i tɛ mara. D'accord. An bɛ mara diyagoya ni diyagoya kɛ ne bɔra la si mana taa civilisation la bɛɛ b'a dɔn Bewuti Fewuruti Bara a sɔgɔti ne kun ni ne bɛ n ka katikalani sanfɛ soit n bɛ n ka kɛnɛmani sanfɛ diyagoya hali polisiw m'a fɔ k'i ka jɔ i bɛ jɔ. D'accord. Parce que n'i b'a dɔn pɛrɛ n'i sera nin mobili in ma mun bɛ bɔ a la i b'a dɔn
Donc manière va problème c'est ça ya kuri sariya susɔlaw dɔw bɛɛ tɛ dɛ dɔw de bɛ sariya susɔ jamana in kɔnɔ mais waati ni se ka bɛn ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka a fɔra ko refondation kɔrɔ ye mun ye tubabukan na an ma kalan refondation ye mun ye ka fɛn dɔ ci k'a jɔ ni majɛ ni fɛn mun na k'o dilan d'accord mais vraiment an kɔni ma kalan mais ni waati laban in na kɔni an m'u bilasira dɛ ni Jakite fo a n'a ka denbaya k'a ko m'a fo kosɛbɛ. D'accord, Jakite fo lamina ka wala fɛ kɔfɛ lasi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ taa ɲɛfɛ kuma mari da kelen na nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la halisa 65 65 50 ko maa bɛ yen nɔ. On nous la bonsoir. Allô? Oui, on nous la? Ante Traoré. Oui, Adama i dɔ wɛrɛ ko di basi la denbaya dun. An b'i fo. A diyara n ye. Ka lamɛnbaga bɛɛ fo. Bɛɛ tulo b'i la nin wagati in na. Jinɛ ye bato minnu kɛra Ala k'u minɛ. Amina yarabi. An bɛna min minnu fana kɛ Ala k'u minɛ. Allahumma amin yarabi. Ala ka jamana in bɛɛ bolo la. A se bi Ala ye Ala ko dɔw minɛ. Traoré an b'a fɔ ko bi ta baabu bɛ min kan. Bi libre antenne. Awɔ bi ta ye ko an b'a mamuso ka ganforo la. O don. Jamana fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔra k'a sigi sen fɛn damadɔw ye. Ko mana kɛ cogo o cogo kan'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. An b'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ na u bɛ sɛnɛkɛko kuma fɔ. Nka u ka sɛnɛ ye dalafɔ de ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛli man d'u ye dɛ. Awɔ. A dalu. Tarawele i b'a jateminɛ. I bɛ k'a ka wagati. A fɔra ko budget 15% k'o tun bɛ don sɛnɛkow da fɛ. O wagati hali n'o ma fɛsɛfɛsɛ o wagatiw kosɛbɛ sisan an filɛ wagati min na a fɔra olu minnu y'a kɛ k'a bɛɛ tiɲɛ. Mais bi an filɛ nin wagati min na n'a fɔra ko yɛrɛma hɔrɔnya wagati. N'a fɔra an filɛ yɔrɔ min na hali bi an bɛna don mois d'août la cɔcɔ kalo. Awɔ. Ko engrais ma se ka t'u se yɔrɔ la janko kuma tɛ ka u tila ka ɲa. Hali bi wa? Hali bi. O jamana bɛ se k'a fɔ cogo di ko k'a fɔ k'ale sɛbɛ bɛ sɛnɛ ma. O engrais na kɛ ɲinan baara ye o san wɛrɛ baara de don. A tɛna di yɛrɛ. A tɛna di yɛrɛ fɛnɛ. A tɛna di. Ayiwa. A daminɛ na Russie ni Ukraine ka kɛlɛ daminɛ wagati. U ko Russie ni Ukraine bɛ kɛlɛ la ko de y'a to ko engrais ma sɔrɔ. O nana tɛmɛ. O kɔfɛ u taara fana ko Russie ye engrais tɔni miliyɔn hakɛya dɔ di Mali ma. An sigira k'o kɔnɔ an ma fɛn ye. Ni min y'a ye o ka don k'a fɔ ne kɔni ma fɛn ye. Sisan fana an bɛ nin min na. Parce que mɔgɔ caman bɛ jamana ninnu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ. Keyita min bɔra kuma na olu ye Fana mara mɔgɔw ye. Bi Fana maralen don Joyila mara fɛ. An filɛ nin wagati min na Joyila ni san bɛ na cogo la. Mois de juillet le 14 juillet tɛmɛlen. Yɔrɔ bɛ yɔrɔ la mɔbiliba tɛ se ka taa yen. Joyilakaw fɛ yen. Joyila mara kɔnɔ. O ye Mali fan caman ye parce que ni mɔbili taara a bɛ foncer. Mais n'a fɔra k'olu ka engrais ma se o se yɔrɔw sɔrɔ. Ayiwa. Sani o wagatiw cɛ engrais dun bɛ taa depuis kɔɔriw bɛ taa ta wagati min. Mɔbili bɛ taa ni engrais a segintɔ bɛ segin ni kɔɔri ye. Walasa ka dépense fila k'o kɛ dépense kelen ye. Mais halisa n'a wagati n'a fɔra ko layidu bɛ yen k'a kow bɛ sen na fournisseur an ni bɛ fɛn na. Ni min ma se ka na an ta nin sanction in bɛ ta a ye ta an b'o yɔrɔ la wa. N'a b'i sɛbɛn ma depuis a daminɛ na i t'a jate minɛ ni kalo in kana tɛmɛ ka sɔrɔ ninnu ma se u seyɔrɔ la. Ni o kalo sera ka sɔrɔ min ma s'a seyɔrɔ la a tigi kan ka se ka na min y'a bali ka s'a seyɔrɔ la o bɛ fɛ n'o ma kɛ min kan ka d'a kan ko kan ka d'a kan min b'a kɛ ka tɔw ladi. Mais ni o tɛ kɛ fo ka taa kɛ layidu tali ye kuma bɛɛ an ka kan yɛrɛ ye walima dɔ bɛ n'i jɔ ko non tubabu engrais in o tɛ fɛn ye an ka engrais chimique o bɛ dugukolo tiɲɛ an ka taa farafinnɔgɔ fɛ. Umar tari kelen na n'i ko k'i ka ɲɔ ka ɲɛ farafinnɔgɔ in na f'i ka se wotoro 20 walima a ka yɛlɛ o sanfɛ. Hectare la e b'o sɔrɔ yɔrɔ jumɛn? A ma nɔgɔn. Fo ni i ka denmisɛnnin minnu bɛ taa taama na tilemakɛ la fo n'o bɛɛ jɔra. O la a bɛ se ka taa binw tigɛ ani ɲɔburuw kana nɔgɔ don. Ka se k'a kɛ ka farafinnɔgɔ don k'o caya kosɛbɛ. Bi bi in na o mɔgɔ bɛ yen wa? Mɔgɔ joli bɛ se k'o kɛ mɔgɔ kelen kelenninw kɔ? I bɛ t'o la k'i bɛ se k'i ka sɛnɛkɛfɛn sɔrɔ o la wa? A ma nɔgɔn. Ni wagati yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma wagati nɔfɛ de koyi sinon i bɛ tɔw to yen. Wagati min na bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ
mɔgɔ dɔw bɛ yen mansinba ninnu sababu la olu ka se ka hectare kɔkɔw sɛnɛ halisa anw bɛ débrouiller la yan ka tila k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔw sɛbɛ ma a bɛ fɔ da de la sinon a t'u sɛbɛ ma an dun b'a fɔ u ka bɔ ja dɔ in na u k'u ɲɛsin baara ma k'a kɛ parce que wagati tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɛ. O ye tiɲɛ ye adama. I bɛ se k'i ka ko bɛɛ kɛ k'i bɛ wagati latɛmɛ mɔgɔw kan ka temps tuer mais i bɛ temps tuer fɛn fɛn kɛ a temps bɛ tila ka t'i yɛrɛ tuer ɲɛfɛ. Parce que a wagati bɛ tila k'i rattraper o. Ni kɔni ma se ka wagati koron k'a baara wagati fɛn na wagati b'i koron. Donc weleweleli bɛ ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nin wagati in na u ka se ka sɛnɛ dɔ bɔ a la yalasa ka ɲɛsin u k'u ɲɛsin baara ma u nakun ye baara de ye. Ni ninnu taara ni olu bɛ ka lagosi bi parce que majɛ dɔ de yera olu ka ko la o de la olu tanuna depuis a ma daminɛ. D'accord. O dun tanu in bɛ ka taa dan na dɛ parce que réalité yɛrɛ de bɛ ka ye tiɲɛ zɛrɛ ni jɛ tori tɛgɛ bɛɛ ɲɛ b'o de la sisan. Munumununi t'a la o. Munumunu in t'a la fɔlɔ tun bɛ se k'a fɔ a donna ta a bɔra ta Faransi bɛ k'i sen da nin kan Amérique bɛ k'i sen da nin kan olu si sen tɛ foyi kan tugun. CEDEAO sen tɛ foyi kan an yɛrɛ de sen b'a kan sisan. D'accord. An k'an ka filateur fɛ an k'an ta yɔrɔ sɔrɔ an ka bɔ kuma mugu ninnu na ani mɔgɔ minnu tɛgɛ tɛ dɛgɛ kɔ u tɛ kurun kunna u tɛ kurun ju la olu lagosili t'a to Mali bɛ taa ɲɛfɔ min ninnu bɛ kurun kunna bi a ye kurun kun minɛ pagaye tigɛ ka pagaye ta an ka ba tigɛ joona. Ala ka ɲɛ. Traoré an b'i fo adama ka ɲɛmakɔrɔkaw fo ka senukaw fo i tɔgɔya la maa laban ni Ala ka jɛ Musa Sanogo ka yamara kɔnɔ an b'i o ta ni ka bi ta in ɲɔngiri yan nɔ nɛgɛjuru ye 65 65 50 50 Baba Sanogo anw bilasira. Allo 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 Anula. Awa somɔgɔw ka kɛnɛ. Somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ Jara Kodi basi la. A diyara n ye i bɛ se ka radio faga. Ok n y'a faga. A ka ɲi. Basi oui. Allo. Oui Basi n tulo b'i la c'est bon. Sawayana Basi n tulo b'i la. Allo. Sawayana Basi an tulo b'i la. Baba Sanogo an ka taa ɲɛfɛ Basi ka nɛgɛjuru ma basigi sabula radio kun dalen don a kɛrɛfɛ an bɛ hakɛto ɲini k'a fɛ sanga ni waati na bɛ weleli kɛ fɛn bɛ tali kɛ a kɔ lamɛnni kan na a bɛ maa Baba datugu pewu pewu maa bɛ yen Anula bonsoir. Allo. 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 Oui Anula. Somɔgɔw. Basi t'u la. Aba. Aw yɛrɛ don k'an wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn tɔgɔ duman jamu duman. An bɛ ka wele ka bɔ Musu Sirakɔrɔni Fanta Kulubali don. Ka bɔ yɔrɔ jumɛn. Monzon Sirakɔrɔni. Monzon Sirakɔrɔni. O bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn fɛ ne fa. A bɛ Baginda mara la. Baginda mara la an b'i fo k'i waleɲuman ka yenkaw bɛɛ fo i tɔgɔya la. Aba. Bisimila an tulo b'i la Joliba FM sanfɛ nin waati in na. Ala ma ɲini balima filama bɛɛ lajɛlen fɛ. Awɔ. An k'an dunan na mɔgɔw kɔrɔ. Awɔ. An k'u dɛmɛ ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. Parce que ni ninnu tɛ sisan. N'a nana ni mɔgɔ ye. Baara tɛ ɲɛ dɛ. Ka da mun kan. Parce que mɔgɔ de t'i bolokɔrɔ jɛgɛ bila sekɔrɔ jɛgɛ in minɛ. Sinon olu ka na o kuma kelen in ma fɔ wa. An de ye ninnu si dɔn an y'a mɔgɔ ye ka tɛmɛ. A bɛɛ b'a ɲɛna yan koyi. Mais so ninnu ka na est ce que kuma dɔ ka fɔ ko ninnu tun bɛ yen wa. An tun t'o dɔn. Ayiwa. Mais ninnu nalen. An y'a ye minnu tɛmɛna a si tɛ ninnu bɔ. Wa san'an ka na baara kɛ ninnu bolo. An k'u dɛmɛ ka taa n'an se yɔrɔ la. Baasi tɛ. N'o tɛ n'a y'a ninnu sekɔrɔ cɛ. Fɛn fɛn sigili la sɔrɔ a dama jira dɛ. Ala k'an kisi k'an tanga koyi. Wala an bɛ Ala de deli Ala ka ɲɛ ninnu bolo. Yarabi. Awɔ n'o tɛ an k'u dɛmɛ dɛ. Baasi tɛ. Awɔ. Ala ka kɔrɔfɔ dɔ tulo kunna dɔ la. An b'i fo ni k'i waleɲuman dɔn ka sigida bɛɛ fo i tɔgɔya la ni ne kɛra aw tulo garisɛgɛ ye ka aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ni Ala m'an ka jɔnya juru jɔ an na aw ni aw na ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛ ka kɔrɔfɔ wɛrɛ bɔ aw ye ka bɔ ka bin jamana lahalaw kan dajuru minɛ b'a wulada in na kasɔrɔ ka den mandi don Fatumata Baba fa an b'i a fo ka waleɲuman dɔn Musa Sanogo ko don ale yɛrɛ fɛnɛ kɛrɛfɛ Aja Sɔgɔna bɛ yen nɔ Sɔgɔna Jakite an b'i a fo dantɛ foli min na technicien kura don fo ka taa se régie baarakɛlaw Augustin Subi a n'a ka cɛdenw Musa Hayidara bɛ Sirifu an b'a fo ka waleɲuman dɔn fulakɛ Nɔrɔmatu Sangare cɛganaw ka alimami kun bɛ yen Lamini Kulibali fo ka taa se Murulayi Ture ma ni Ala ye dɔn wɛrɛ jira an na aw ni anw an na ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ na k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalam. Dit à faux, le débat du soir, interdit.